maga ni min fɔra ye b'o kɛ a fɔra k'i ka radio di a bɛ waati jan bɔ ten sa. An sigi se ka ɲɔgɔnlɔ filɛ. An sigi bɛ ka ɲɔgɔnlɔ filɛ. Depuis 30 fo 40 k'i ka ani sɔgɔma. An kɔni da kun tɛ ɲɔgɔn. Voilà. Togo an b'i fana fo an b'a dɔn a ka jɛ ka lajɛ walasa a ka ɲɔgɔn ta kɔntɛ kuma dɔn a ko gɛlɛya dan tɛ. Ka wuli kun ye nɔgɔbɔ ko la. Dugukura jɛra. Awɔ a barikala ye. So fila masa tɔgɔ la. N'Ala sɔnna. Anw b'a tanu k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn. Tubarikala. Ka kanuba jama fo k'u wale ɲuman dɔn k'u barikada. Kosɛbɛ. Ka rasulu tanu k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn. Ne ma ni kisi ba ma Ala k'o jidi a kan. Amiina ya Allah. K'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo. Olu sara t'an bolo janjo. Fiyewu. O kumana min ye i k'a dɔn duwawu ye an tɛ sɛgɛn o la ka ɲɛsin u ma. Ayi. Foli ni tanu ni barikada ni wale ɲumanaw tɛmɛnen kɔ. Kosɛbɛ. An bɛ duwawu kɛ Ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la. Foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun. Ala ka i k'a dɔn minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'o nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'a kɛ ten. Kanuba jama ka bisimila. Kosɛbɛ. Kunnafoni kɛnɛ ale sera. Jati. Ni kunnafoni kɛnɛ sigira. Hatɛ. Olu bɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ yaasa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ. Tubarikala. Anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma la. O kelen kelenw sugandira o na k'u garijɛgɛ ye. Kosɛbɛ. Kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya olu ye. Kosɛbɛ. Ala se ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye. K'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw. Ala k'o nɔgɔya u yɛrɛw ye. Ala k'a kɛ. Siribe. Marhaba. Kɔri baasi kɔni t'i la. Baasi foyi t'i la. Jɛnɛba Sɛki ko minnu bɛ na ni hakili ɲuman ye. Awɔ. K'an k'olu ma gɛrɛ an na. A ko ten. Ko minnu bɛ na ni juguman ye. K'an k'olu ma bɔ. Kosɛbɛ. O tuma na ne ye Manuel Macron ni spaghetti ma bɔ. Ka sɔrɔ ka Vladimir Poutine ma gɛrɛ. Ale de bɛna hakili ɲuman ye. I y'a bila o minɛ a ko k'a bɛ Mali dɛmɛ fo ka taa jɔ kɛnɛ kisi. Tubarikala barika ye. O tɛ hakili ɲuman tigilama ye. Bisimila Sidibe. Nin ye donkan ye bi. Sanogo. Sidibe. O mana hakili la donkan an bɛ dugawu kɛ i y'a fɔ cogo min na dugawu minnu kɛra Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Yarabi. An b'i k'a dɔn k'a fɔ nin kalo barikama in ni nin dɔgɔkun barikama in na. Kosɛbɛ. Kɔrɔbɔrɔ min n'o bɛ tali kɛ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya. Walayi. A tali a san 62. O don. O baaraw olu kɔni bɔ ka bin bɛ senna fan bɛɛ fɛ. Tiɲɛ. I k'a dɔn jamana marabaw. Fo ka se dutigiw. Diinɛ ɲɛmaaw. Awɔ. Maa o maa n'i ko ko i ye jamanaden ye. Walayi. I b'i yɛrɛ ye Mali hakilina kɔnɔ. Awɔ. Kɔrɔbɔrɔ sa 62. Ala barikala i k'a dɔn jamana si la. Fɛn ma kɛ nka hadamaden si la. Awɔ. Aw bɛ baliku si bɔ dɛ. Ala y'o k'an ɲɛna. A bɛ baliku si bɔ. A barika Ala ye an bɛ Ala barika. A barika a ye. N'o tɛ jamana ka latigɛ la dɔɔnin don. Dɔɔnin don. Nka tɔba bi kɔ. Nka hadamaden si la. Awɔ. Baliku si don. Belebele don. O kumana an bɛ dugawu kɛ. Awɔ. Daba masa min 62 min n'i k'a dɔn gɛlɛyaw dɔw yera a la. Tiɲɛ. O kumana min n'o bɛ tali kɛ ɲɛnajɛ kɔnɔna na. Awɔ. Hakili la a bɛ waati fana bɔnabɔ ni ka miiri ni tasi kɛ. Kosɛbɛ. Jumɛnw ɲɛna. Gɛlɛya ye jumɛnw ye. Awɔ. Majɛngɛ bɛ yɔrɔ jumɛn. Awɔ. Yɔrɔ jumɛn ka kan ka se ka lakile. K'a bɔ maako la ni k'a kɛ jamana ko ye. Ayiwa o kɔni o bɛ i k'a dɔn diinɛ ni ŋaniya ni miiri ni taasi bolo. A b'o de bolo. N'o tɛ a ma se o la o. Yɔrɔ. Ne kun kana ne a tɛ se ka le la o. Fiyewu. Banfula b'o dɛ. A yera dɛ. Ayiwa baasi tɛ o ye kelen ye. Faso kanu ni bato dɔ don. Anw b'a kanu fo ka taa fɔ an sara. Ni Ala sɔnna sa Ala. Nka ni min ko i ta bato fana kɛ. O t'i kungo ye wa. Nka i b'an to an ka bato la. Siga t'a la. Kan'a fɔ k'i b'i balandaw la dɛ. Ayi. N'o tɛ i ɲɛ wɔɔrɔ. I ɲɛ wɔɔrɔ dɛ. Awɔ. O kumana ka bɛɛ fo. Ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn. Inshallah. Waati taamana ka ban. O ye tiɲɛ ye. I k'a dɔn donganiw n'olu bɛ tali kɛ i k'a dɔn bilasiraliw ni sigiliw la. Awɔ. Olu bɛɛ lajɛlen k'u labɛn i y'a fɔ cogo baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye. K'a daminɛ i k'a dɔn fo ɲɛmaaya so. Awɔ. Fo ka se anw yɛrɛ minnu bɛ kumabolo kɔnɔ. Kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ni k'i fanga fara ɲɔgɔn kan. Ni Ala ka Ni jɛ. k'a k'u sigi sen kan. Tiɲɛ. Yɔrɔ Adama Nostradamus sa baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Tubarikala o diyara n ye. Le 5-5. Ok. Ko k'a ka foli f'i ye. K'o diyara n ye. Ko k'a ka ci fɔ bɛɛ ye. N'Ala K'a ka sɔnna. kuma fɔ bɛɛ ye. Fo k'a bɔ. Fɔ Isu kelen A pe. banna. A b'a dantigɛ ka fara a kan. Wa ni n taara a bila ka ɲininka ko n y'a ka ci fɔ wa n ko n y'a fɔ. A banna. Ko n y'a ka kuma fɔ bɛɛ ye n ko n y'a fɔ fɔ Isu kelen pe. Isu sen t'a la. Voilà. A banna. O mana an t'a kɛra kuru la. O ka kɛ. Kɔrɔmɔdɔw i k'a dɔn annonceur laadalako la a kumanen don. Ko di. K'a dɔn Kamara ko min ye samiyɛ waati. Ah. K'a dɔn k'an ka bolifɛntigiw sanko a kɛn bɛ ka boloci maa minnu ma. Ah. O ye moto taxibolilaw fɔ cogo wɛrɛ la dɔw b'a fɔ ma ko telimaniw. Awɔ. K'an bɛ waati min na ko sisan. Ah. K'a ka kan k'an ka jateminɛ kɛ taama kɛcogo ani k'a dɔn bolimafɛnw yɛrɛ bolicogo o la. Jate. Sabu telimanitigi minnu n'olu bɛ yen n'u kɛn bɛ ne ka san yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ taa ni ka segin na. Awɔ. K'i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la a dɔw bolicogo k'a cɛ ka jugu dɛ. Sɛbɛ la. K'a dɔn majɛngɛ caman bɛ u ka baara la. Awɔ. Anw yɛrɛ ka Bamakɔ siraw n'i y'olu ta k'a jateminɛ. Kɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ sira ninnu a caman bɛ u lahala cɛ ka jugu Tiɲɛ don dɛ. kosɛbɛ. Nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen. Awɔ. O kuma na lahawta boli. I k'a dɔn ko telimantigi ninnu caman bɛ i k'a dɔn u yɛrɛ ye o kɔnɔ. O k'o hukumu kɔnɔ. Awɔ. A bɛ kɛ sababu ye ne ka dekun lase u ma. Awɔ. Wa a bɛ kɛ sababu ye hali maa minnu yɛrɛ n'u bɛ u ta. Awɔ. Karamɔgɔ kuma ko ka kasaraba lase olu fana ma. A O tɛ. ko n'a ta bɛɛ lajɛlen. Ah. K'a ka kan an ka jɛ ni ka ɲɔgɔn bilasira. Tiɲɛ. An ka jɛ ni ka ɲɔgɔn hakili k'olu lajigi. Kosɛbɛ. Kɔrɔ k'anw ka
ka bɛda ninnu k'a dɔw taabolo man ɲi dɛ a sira ninnu cɛ ka jugu dɛ baw bɛ a la wa i b'a ye k'a fɔ ko kuma caman n'i ma taama ni hakili ye wa n'i ma taa n'i k'a dɔn k'a fɔ sirabakan sariya olu yɛrɛ ka bilasiralikanw ni sariyaw labatoli ye ko san minnu n'a yɛrɛ bɛ ka na an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn k'a san k'a barika ka bon kosɛbɛ ko kuma k'an bɛ mun ye an ka dugubaw kɔnɔ bi an ko Bamakɔ kɔnɔ o de ye k'a fɔ nin telimani bolila ninnu u taacogo k'a cɛ ka jugu dɛ u ti boli dɔɔni wa i k'a dɔn k'a fɔ sirabakan yɛrɛ sariya yɛrɛ i k'a dɔn fara yɔrɔ ni tilen yɔrɔ ni ka kan k'i jɔ yɔrɔ mun na ko majɛngɛba de bɛ u ka nin baara in na wa k'a bɛ ka kɛ dekunba ye wa a bɛ ka kasara lase dɔw yɛrɛ ma kasara ti dɔwɛrɛ ye u bɛ taa bi i k'a dɔn u yɛrɛ ti kisi wa minnu yɛrɛ bɛ u kɔ u b'olu fana ka maaya caman ni k'o don galama na k'a dɔn ko k'an ka hakililajigin kɛ an ka laban ka wele bila u ma u k'a lajɛ tiɲɛ don baara don min ni caman bɛ k'i dayirimɛ sɔrɔ a la bi nka a ka kɛ ni sariya ye a ka kɛ ni k'a dɔn hakilisigi ye ani k'a dɔn basigi ye ko k'a sabu kɛ mun ye ko dɔw bɛ yen k'olu kɔni b'i la ma ko ni olu bɛnna i b'a ye k'a fɔ u bɛ boli minnu kɛ a bɛ fɔ ma ko tombeau ouvert i n'a fɔ kaburu dayɛlɛlen n bɛ taama o kan kɔrɔ ko kuma k'o de ye k'a dɔn ko ye ko min n'a ka kan ka se ka dansi ka kan ka kɛ a la wa ko nin telimani bolila ninnu k'u caman bɛ yen u tɛ sirabakan sariyaw dɔn dɛ u tɛ i k'a dɔn a ɲini k'a dɔn dɛ wa ko kɔlɔlɔ dundan dɛ ko waati dun sera bi a ka kan ni nin baara in n'a bɛ kɛ i k'a dɔn kɛbaw fɛ a ka kɛ maa hakili feerelenw ye wa a ka kɛ maa ye minnu bɛ baara in ɲɛdɔn k'a dɔn ko o welekan min filɛ ani ka boliŋɛ ne si o ma bi ni pan tɛ kɛ o kunna k'o ka kɛ wale min n'an bɛɛ lajɛlen ka kan k'a ta bala bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ a ka fɔ la pourquoi ne pas le dire a bɛ fɔ dɛ hali da dɔ k'a kamara ko a ɲɛ ti tɛmɛ a la dɛ ayi wa a bɛ fɛn fɛn fɔ lɛgɛsɛ don ntori tigɛ don a tɛ dugu jɛ wuli ka taa ka na taa wa n bɛ min f'i ye an bɛɛ wulila tilegan in na k'an kara ko kan nka an m'a ɲɛɲini dɛ sisan walahi sabu sanga don nka anw y'a ye minnu na olu b'a kalan de k'a si dɔn k'a minɛ a n'a fini a n'a kɛcogo ɲuman k'o kɛ siga t'a la o de y'a to olu ta ye si sɔrɔ ka se bi ma ni anw ɲɛ bɔra a fɛ n'an m'a kɛ ko ɲa anw ka ko bɛɛ ye bilikan boli ye biri ka taa jɔ n'i m'i jɔ i b'i cun an ka ko bɛɛ de bɛ taa n'i ma jɔ dɔrɔn i b'i cun wa maa ba kelen b'a la sirabakan kasara wa sirabakan sariya wa ayi o ko tɛ bolifɛn yɛrɛ bolicogo ɲuman olu t'o dɔn fɔlɔ an bɛna n'a dɔ ye a kura b'a bolo a mɛnɛnen a wulilen dɔ y'a wuli ka d'a ma su fɛ min yɛrɛ ye bolifɛn san a bɛ k'a fɔ a ye ko fari minɛ cogo yira a la dɛ o ye kɔlɔkɔlɔ ko ye fari minɛ cogo bɛ ka yira maa min na o bɛ fɛɛrɛ minɛ cogo dɔn wa an ka de kɛli kɛ nin ye ko ye n delila ka yɛlɛ dɔ kɔfɛ cɛ ma mɛtiri fila kɛ n jiginna k'a ka kɛmɛ d'a ma n ko i bɛ ala ta ne e ka taa o ka fisa i baliku la jabalen ye dɛ balojiri n'a dalen so hɛrɛ tɛ koyi ala k'an kisi a ma n ko heyi i ti moto ɲɛ dɔn taa ni ɲɛ ɲini ka nin ɲɛ dɔn sinon i bɛ dɔ fa dɛ wa min n jɛna n ka kɛmɛ kɔ anw ka sirabaw fana jɔnko ala sɔmiya nana bɛɛ lebu da kɛnɛ kan pewu Général Soumaré jɔlen filɛ nin a bɛ ka dingɛ lajɛ fa b'a bolo kin k'a firifiri y'a fɛ Général Soumaré Soumaré jɔn bɛ fa b'a bolo kin k'a firifiri a ɲɛ bɛ sira tiɲɛnen na non a yɔrɔ yɔrɔ ne yɛrɛ ma da min ye jardin public ye o baaraw fana bɛ sen na o kɛlen k'a tɔ bɛɛ bilisa wa Maria Senu jɔlen don k'a den da kɔngɔ na ko maa si kana jinɔgɔ sira ala ngo n'a ta bɛɛ jinɔgɔ bɛ tile ka an bɛ tɛmɛ anw bɛ taa an ka ci fɛ nin de don ala k'a nɔgɔya ami Bamakɔ sira ko Mali sira ko a minisirisow n'a a faamaw u ka cɛsiri ni ka dɔ caman fara kalisa janjo ne annonceur bila ne b'a ta ni annonceur ta i k'a dɔn k'a fɔ sabu an gɛn bɛ fasiri sɛbɛn ko la fɔla ye bi o kumana annonceur n'an y'ale ta i b'a dɔn k'a fɔ min ye kiiri tigilamaw ye ani kunnafoni baarakɛlaw a k'u ye i k'a dɔn hakilina fɔlɔn kɛ ka sigi ka kumaw kɛ cogo min na yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen na wa ka dankara la cogo bɛɛ la o kumana min ye nin ko ye sa i b'a ye don kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o boloda ni ka hakilina fɔlen k'o kɛ i k'a dɔn ni baara cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ a tako sabanan ye nin ye min kɛra ka bɛn ni alamisa 2 septembre kalo tile 15 2022 san in na kunnafoni baarakɛlaw tɔgɔla so min bɛ yen n'o ye maison de la presse ye a kun bɛɛ kɛra ye a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'o taabolo ɲuman a n'a baara kɛcogo ɲuman kan fɛn min bɛ i k'a dɔn kiiri tigilama minnu bɛ yen n'o ye magistrat ye olu ni kunnafonidilaw ka taabolo ani i k'a dɔn kiiri yɛrɛ ni kunnafonidilaw ka taabolo ko tɛgɛdi ɲɔgɔn ma dagalen don an ɲɛ ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn yuruguyurugu o taabolo ma ko nka ko magistrat ka daabolo dɔw bɛ yen ko yuruguyurugu kɛlɛ la k'o bɛ dankari a la dɛ k'a sabu kɛ mun ye i k'a dɔn ko caman b'a ko la ayiwa ko min ye nin kunbɛn ye a maa ɲɛmaayaba ale kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka kiiri ani a k'a dɔn jamana taamasiyɛnbaw olu lakɔlɔsiba n'o ye Mahamadu Kasonge ye ale kun bɛ kɛnɛ kan ani k'a dɔn maison de la presse n'o ye kunnafoni baarakɛlaw tɔgɔla soba o maa ɲɛmaa fana ye Banjugu Dante ale kun bɛ kɛnɛ kan ye ani Canada jamana o maa ɲɛmaa dɔ kun bɛ yen ko Alexandre
Alexandre Macgil ale fana tumbe Alexandre Macgil ale ye ka do ma nyama ye min be Canada jamana ani Mali cheko fokata se Niger ma ale de bo kunya nyana bo janyo masa aja ye ni fasiri annoncer kono kuna fune wala anye akoko ni kumbe ko ni ka do akara wuli ka jobbaye ya sa chuko mi na jamana do ani ka do bela jile bse ga kuna fune ani ka family soro haka ja mi nye kritikila ma ye wi bolo mana bo kuna fune barakela no fe ukata siki ka akilina valonge ka nywan deme yurugu kele chuko nyumana haka ja anu yere ka bara tabolo nyumao fe mi be yurugu ko fo ko fanga ke kelenye chuko mi na ka do bse ga barake ka nyeshi ni ngoi ma dambe karala chuko mi na koloshili fezeli ani wuli ka jo ni kuna fune laseliu fo ka ta si ka do ko chama woro munu nglo ne do ka do yurugu na bolo la haka ja ni ye onanyo na utaka laje ko bara mbisinzi odeka fe mi ye maison la presse ma nyema e banyugo dante ale ko na fa bade beni kumbeina ko ni mina kritikila ma ne kuna fune barakela o cheko ko kologiria katafe ningu cheko ka ikado adili sara katafe fe mi abna ke sababu ye mi nye kuna fune barakela ufana ye ulu be ikado kritikila ma udeme ukakela ula udeme ni kuna fune nasira ye ani ko chama werew fe mi nye ministri so anaka bulu fara fe venye shinendo ni ngoima ko kuna fune barakela ubu kandi umakafo ubu deme Allah ko katafo ikado kafo nyesoro la chugo mina haka ja ambe franje fanga mi ngono ni o kunja chugo nyuma fana ko ubu chesiro fana na ka kritikila ma udeme ula mi nye ikado Canada ale manyema mi ngumia no Alexandre Macgil ale fana ikumata ayekumala se ayajira kafo ko ni ikado malikiri akulogiri atoe ninga ikado ajeya fana kabe wajibi ya jamana deun ani ka do ka fo kritikila ma o bela jile ka fe mi mbolo da o be marake chuko nyuma ko fo ko marake chuko nyuma akunfolo aklole do kritikila ma la ko sabu ni nyangi bali yakera tabulo minye ko bato ikaro ka fo keta ulu tobe ekolo do katafe ko kiri de ikado ka fo jamana anyangili ana aglakleni akko bela jile ko nyi o fana ki boy ko kiri klene kodo ana jele wakati kado jotigi jojala getigi jalaki binga na ke maka fe mi kado ko debina ni jamana ere jose ndala janye mini kado kafo beke adili donjogo ye o kuma ko ni dongerengera ni minfle na klina falo mega ke donki waru de barakelaw ani kado kiri tigila ma oni nyonche ko jidi do kanyeshi Mali ere kiri tabuloma kabina alefona be minfo kabise ga kiri tigila ma uka baraka kulugiri ya ubulo kadana ya dauka kakla kai kado mau do tigenzo nya mimbu ni mauche ko wuli ka boy no ko punafoni barakela ni kritikala mo ka tegeri nyoma bise go bara eujeya o kuma na Canada kao kulu beni ko tawdu sukuna ko sabu ko ni yefenye ale no luye musaka doni na ko ni manisi nyesigi de animisate ulula o kuma na menye ni ngoisa kwa ya jira ka fo ko Mali ajamana deun ko Canada kao ka dementa ka nyeshi uluma nyan deme Mali ni Canada ni nyonche e ko ela dala ko e wa ikado ko ni ikado do fara doka e ukula ministry ale kuma na no yanga kiri ministry Mamadou Kasonge ko akoko minye ka do kuma se resigira fe minga ka kuma ku ire wasake ko tako sabana mi infle no ni do tako sabana yi kwa kuma ku ko ye ikado belebele ye ko obe ikado jamana de bela jire ningu ngambi no e kritika ko nyuma ani nyangili ye ya sa nyangi balia okana ke fe nyonya le anfe ya o ko ni o bara nyuma ndo ye wanimbe ikado ko o to sementia katafe ko ni ye ikado yurugu ko tagala yanga jamana kono kaka gelen kojugu wa bulu fara chayale do asigile do abes wati chama bo adili do ne do de ko barate ko nonye ko ni yaye marake ba koromunu temena ulu mo se ga nyesoro Allah ko fiyo chama kumbe ko nununa ko fiyo ga nyini anga je ko fura ke nyonfe kuna foni barake la no kritikala ma ga tigade nyoma oyo ojo se mbilebele doye barikala amaka do nyini jama fe haketila yanyo masa ko ni ya jademine fe mi ka do politiki ko ulu tasirawi ani ka do kiri tasirawi uya fe daba do durugo nyona ka soro kele unte mana ko fe ka do hakilina vale ko fo manifu hakili redi ka fale maningu ka famiyali chugo ya ka fale yurugu yere nabulu la ni ya yurugu kela be soro o ya soro mafana soro la mi mbi bulu do yurugu koro ko ni ka do ko ni fenye fenche jugu do ko ni majisara mi nyo farida iye ka do ka barata na chie o majisara ya ima asere obunya chugo shila wako doga tabulu do kiri ikado ka fo kabe dangare ola abe finye do anga ikado tabulu nyuma una abe finye do marake chugula kabe na kesa ba wiye ka kelemzenu ndo mawu ni nyonche tajuru sara bere ubita kana nigele ya chamanye okuma go nyangi balia ka korolo de kabu ko fo ka kele de kele chugo chenyina waka na kiri ikado ni finye ayede ko minye kiri tigela mawi ko ikado ulube ulika jomina ni kuna fone barakela ufaraluka uchugo kelena aka ko joda babiye akola ka nafaka bo ni Kasonge ka kuma
ye a ko min ye ka dɔn nin ko taabolo ye ko jamajɛ nafolo k'i ɲin dɛsɛni k'a kwa o la ko ɲɔɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ kɔlɔsiliw ka kɛ ka ɲɛsin o ma ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ ni ka kunnafoni cari o kumana kiri tigilamaw olu fana b'u ta kɛ ko nka ko n'i y'a ye kiri bɔgɔ fiyalen don bi u jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a bɔlen don kiri tigɛbaa dɔw fana na magistrat dɔw ka i t'a dɔn k'u tɛ i k'a dɔn hakilina ani ŋaniya min bi ta kiri hokumu kɔnɔna la ko u t'a ta i k'a dɔn sariya kɔnɔ u t'a ta ni kiri taabolo ye o kumana ko a dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ se ka ɲɛfɔ hali ka maaw minɛ k'u don bɛrɛ la waati kuntala surun ni waati kuntala diya kɔnɔ nin bɛɛ ye fɛn ye min n'i k'a dɔn bisibasa bɛ o la ɲangili k'o fana dabilalen don k'o kolo fiyɛya k'o y'a to ɲangibaliya o ɲɔ ɲana ko nin bɛɛ bɔra kiri tigilama yɛrɛ dɔw la o kumana ko min ye nin ko ye sa k'a bɛ kɛ gɛlɛya caman ye jamana ma hali jamana yɛrɛ ka i k'a dɔn lafiya ni yɛrɛmahɔrɔnya a bɛ kɛ fiɲɛ ye olu ma ko nin kunbɛn min filɛ ani jɛrɛ min filɛ nin ye ko nin ye jidi ye ka taa kow taabolo la min ye hame fune mahalmadan hame fune mahalmadan ale yɛrɛ ye magistrat ye wa olu de kɛra k'a dɔn kalanfa minisiri kɔrɔ fana don wa olu de kɛra nin ko la nɔgɔyali n'a laseli kalanfaw ye ka maaw k'u ladɔnniya a kan min bɛ tali kɛ tile sabanan ye o tali o koɲɛw kan haja ka nɔbila ye nin ye an y'a sama ka bɔ annonceur kɔnɔ janjo ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn jigiya fanba ye kiriko ye n'o sera ka furan ka jɛya a ka ca Ala fɛ wasa o kumana min bɛ ɲini a bɛ na se ka lasɔrɔ Ala k'a kɛ o an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn o tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo min ni kunnafonidilaw ni u bɛ ɲɔgɔn bolo an jigi b'a la k'a fɔ o kumana a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw ka se ka kibaruyaw la jɔnjɔn lasɔrɔ ani k'u ka hakɛw fana latugu ni k'o dɔn kiri ka tigɛ a kɛko la a jɛlenya la jotigi jo jalakitigi jalaki a banna bin kana kɛ maa kan dɛ bin kana kɛ maa si kan kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn indicateur ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ lajɛlen maliden dɔ i k'a dɔn k'ale kɔni taara jɔyɔrɔba ni k'o lasɔrɔ ka laban min bɛ tali kɛ jɔnjɔnba la ni k'o lasɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Yusuf Ture la ale min ye i k'a dɔn k'a fɔ société Jabali Transit o m'a ɲɛmaa ye farafina kuru kara nin de bɛ maliden joli la de siga t'a la nka galabukari de kuma na n'o mali gere kan bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin de b'anw joli la ka laban tuguni ka kɛya fana prix ba sɔrɔ prix africain de développement Kigali 2022 bon nin de y'a sɔrɔ wa nin y'a tako filanan ye k'a sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ o de y'a sɔrɔli yɛrɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ siɲɛ fila salon ani ɲina a bɛɛ y'a kelen ye a bɛɛ y'i k'a dɔn k'a fɔ Yusuf Ture ye Fatiri y'i k'a dɔn k'a fɔ Abdraman Jamtɛnɛ ka fasiri don président directeur général de la société Jabali Transit i k'a dɔn n'o y'an ka jamanaden ye o kuma k'a bisimilala i k'a dɔn Kigalikaw fɛ yen i k'a dɔn nin kalo in tile 18 ka i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnna n'o bɛ Wurana Faba ni ka o kofɔ min bɛ tali kɛ Yusuf Ture la Fatiri b'a ye kanto k'a fɔ nin ye maliden ye min lakodɔnnen don sɔrɔ i k'a dɔn ani sɔrɔkɔnɔbolo u bɛ se ka lafɔ sinsin cogo min na yiriwa kunkanko la kɔrɔmɔrɔw n'o bɛ tali kɛ taa ni ka segin k'a dɔnkoba bɛ o la u b'a ye kanto k'a fɔ nin sigi min ni a kɛlen filɛ nin min bɛ tali kɛ farafina kuru kara o kumana jago yɛrɛ bɛ se ka lakɛ hɛrɛ min na ani jamanadenw bɛ se ka wasa minnu nalada sɔrɔ k'o kuma ko min bɛ tali kɛ Yusuf Ture la bolonkɛnden sina a ma k'a fɔ e ka baara kɛcogo i k'a dɔn k'o de ɲɛna ka tɛmɛ farafinaden bɛɛ kan minnu bɛ nin baara kɛlen ninnu ni ka a kofɔ u b'a ko kalo tile 15 n'a 18 sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛlen kɔ fondation 225 ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Wuranda o Fabali la Kigali min n'o bɛ tali kɛ tako filanan na Yusuf i k'a dɔn k'a fɔ Ture ale de filɛ ni ka tako filanan bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na PDG i k'a dɔn société Jabali Transit Yusuf Ture k'a kɔni bolonkɛnden sina a ma ka laban ka jɔnjɔ ta ni k'a da a ma meilleur manager africain du secteur de l'import et de l'export n'o bɛ tali kɛ jagofɛnw olu labɔli ani u ladonni min n'a bɛ kɛ yiriwa kunkanko kibara o la Fatiri b'a ko nin k'a dɔn bonyamasegin min dilen filɛ nin maa kofɔlen ma n'a bɛ Yusuf Ture kofɔ société Jabali Transit maa ɲɛma farafina i k'a dɔn a munu mɛnɛ faralen ɲɔgɔn kan ko nin cakɛda in n'o bɛ tali kɛ Jabali Transit la k'a kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ yiriba bolofaraba ye bi sabu bolofara bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ Belgique kaw fɛ yen Turki Sénégal Côte d'Ivoire Dubaï a n'a ɲɔgɔnna caman o kuma ko nin min ni k'a dɔn ni nin société min n'a filɛ ni a ma ɲɛma Yusuf Ture ye i b'a ko kuma na import export n'o ye jagofɛnw u ladonni ani u labɔli k'u kɛ ni sariyaw ye ani k'a dɔn k'a fɔ ni hakɛw labatuli ye ko Yusuf Ture k'a jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o kuma k'o kama ko bolonkɛnden sina a ma a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ meilleur ye n'o bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni i kumana jɔnjɔn lasɔrɔ b'a ye nka ko nin senfɛ i k'a dɔn ko kibaruya dumanba min wɛrɛ bɛ a la min bɛ tali kɛ panneau photovoltaïque o ba 20 de bɛna di i k'a dɔn k'a fɔ jamana ma Yusuf Ture ale tɔgɔ la André u kɛra n'a bɛɛ ye bangon na
k'anw to yan a dɔ bɛ taa fɛ yen wala sinon ni fana ma i hakili a dɔ bɛ taa fɛ yen n tɛgɛ sinali bɛɛ dun kɔrɔba ye dɔ bɛ taa fɛ yen 20,000 panneaux i k'a dɔn ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ n'o lasɔrɔ ne k'a sabu dɔn i k'a dɔn Yusufu Ture la Badiriba ko nin maa ko fɔlen yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a y'i disi gosi ni malidenya ye ka laban ni ka jɔnjɔn ye ni k'a ta i k'a dɔn k'a yanga ni ka kumana k'a laban ni ka wasa don jamanadenw na sanko kɛrɛnkɛrɛnnenya na sifinnakaw ani k'a bonyakɛ bonyamasegi ye ni ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ anw ka furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma Yusufu Ture min n'o bɛ tali kɛ société Jabali Transit a maa ɲɛmaa k'a ko k'a wasara kosɛbɛ nka a bɛ wasa ni jamanadenw de ye wa a bɛ wasa ni jamanadenw minnu n'olu ye sifinnakaw ye sanko sifinnakaw yɛrɛ fana de jɛbɛ jamana mara la bi n'o bɛ colonel Asimi Goita ko fɔ a ye nin jɔnjɔn ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ a yira o bɛɛ bɛn k'a fɔ k'i wasa don a la ni ka laban k'olu bɛɛ lajɛlen bonya barika da n'a ye ka yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ tike min bɛna di n'o ye i k'a dɔn panneau min n'o ye panneau 20,000 ye o Mali de bɛna i k'a dɔn gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ni k'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yusufu ale tɔgɔ la o ko panneau 20,000 minnu n'o filɛ k'a kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ don n'a nataw la min bɛ jɔnjɔn min n'a taara o lasɔrɔ Kigali Uranda i k'a dɔn k'a fɔ o faaba la a bɛna taama ni ka taa a yira i k'a dɔn k'a fɔ jamana furancɛ masa marabaa la n'o bɛ colonel Asimi Goita ko fɔ ni ka taa bonya dɔn a kɔrɔ ni ka laban i k'a dɔn k'a fɔ k'a barika da ni a ye baara minnu n'olu bɛ sen na walasa u bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ ninkura bɛ se ka fiyɛ o baaraw la cogo min Badiriba ko min bɛ tali kɛ Jabali Transit PDG n'a bɛ Yusufu i k'a dɔn k'a fɔ ale ko fɔ o kumana ale kɔni ye i k'a dɔn nin wasaba min ni k'o lasɔrɔ o k'a ma kɛ i k'a dɔn maliden ye kelen ye min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin na sabu ko min bɛ tali kɛ Sidi Modibo i k'a dɔn Dugure la o fana ye i k'a dɔn k'a fɔ kalansontigi ye wa entrepreneur do BTP la ani commerce général k'ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ nin na o b'a yira k'a fɔ ko Mali jɔyɔrɔ bonyana nin ko la kosɛbɛ tiɲɛ na gɛlɛya bɛ Mali la tiɲɛ don o n'a ta bɛɛ ko maliden minnu n'olu kɔni fɛn bɛ ka da Mali la ni ka cɛsiri kɛ baara la k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wasa sɔrɔ i n'a fɔ kibaruyaw a dira cogo min na Badiriba n'o bɛ tali kɛ Abdramane Jamunteni na a ko nin wale min n'a kɔni kɛlen filɛ société n'o bɛ tali kɛ Jabali Transit maa ɲɛma a kɔni ye bonyamasegi ta ni ka ɲɛsin Mali sifinnakaw ma ani Mali furancɛ fanga maa ɲɛmaw k'a fɔ ale bɛ wasa ni nin ye ani ka i k'a dɔn k'olu bonya barika da ni a ye don n'a nataw la ni jɔnjɔn ye ni ka fɛɛrɛ tigɛ ka taa yira i k'a dɔn jamana furancɛ fanga maa ɲɛma n'a bɛ colonel Asimi Goita ni ka ale ko fɔ panneau 20,000 tiɲɛ yɛrɛ la an ti a kana ban an ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ a kana ban an ma dɛ non kaba anw de y'a kunnafoni di Yusufu n bɛ min f'i ye i jija dɛ Ture ni panneau in Musa Ture Zele ale ye sɛ kwalenba 2 sama ma kun a yɛrɛ ka sɛ marali Erizana anw ale kɔni turulakaw bɛ han u bɛ baara kɛ koyi wa Yusufu bɛ min f'i ye ni ye nin kɛ Lajinɛ ye panneau joli an b'a fɔ ko faso kunna yirinde ni Lajinɛ do kɔni n'an taara Lajinɛlakaw 20,000 panneaux an b'a fɔ faso kunna yirinde n bɛ min f'i ye nin kelen ni Jabali Transit ye tɛ tila an tɛna fɛɛrɛ kɛ non panneau ko in kɔni ça c'est affaire Degina Wolof Degina Wolof o mana an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala k'a kɛ i k'a dɔn si ye ani ka laban baara minnu n'olu n'a ɲɔgɔnnaw filɛ kɔrɔ k'an to gɛlɛya kɔnɔ ni ka laban ka wasa sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ mais i b'i jɔ n'an ma wuli k'an jɔ n'an ma kunnaja nin panneau ninnu dɔw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ chômage k'an sigilen to yan dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di maa tɛ nin ko ninnu sugu dɔn dɛ a tɛna diya kun gɛrɛ la n'a caman cɛ chômage parce que e b'a dɔn a jɛma ɲini ne maa tɛ nin ko sugu dɔn koyi n bɛ ka kɛlɛ n bɛ ka Esufu ni chômage tɔgɔ yɛrɛ papier min na a fɔra i k'a fili n b'a f'i ye e de y'a don a la dɛ e de y'a don a la n'an kɔni m'an kɔlɔsi ni panneau ninnu bɛ sɔn ka bila cɛ ka taa yɔrɔ sɔrɔ chômage a bɛɛ kana taa nka u fana ni dɔ ka kan parce que u ka sigida jiri ko b'u dusukun na cogo min u n'a ka kan nka a bɛɛ kana taa dɛ a ka tila de minɛ n'a fɔra ko a dira maliden de ma ko Mali tɔgɔ la n'a y'a di Asimi ma an b'a sɔrɔ kuma donso ko ɲɛɲini tɛ se dakan na gɛlɛya nata bɛɛ min kan ka ye o b'i ye sa min kan ka kɛ o b'i kɛ o walahi Ala ta y'a ka ko o ye janjo siga t'a la an bɛ taa sugu la Sandago Dugara an bɛ taa don a la ne ka sɔrɔ ka se Ala ka jɛ sugu la ka na an bɛ foli di k'a dɔn k'a fɔ an lajɛbaw n'an lamɛnbaw ma groupe commerce Ablaye Mayiga ani ka se k'a dɔn k'a fɔ Mayiga Mariam Diallo u bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛnni la nin waati in na an b'u bɛɛ fo
fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Kayi gouverneur fana i k'a dɔn min ye Colonel Musa Sumare kɔrɔmɔrɔ an bɛ foli belebele di a ma i b'an ka cɛkɔrɔba fo ye min ye Ami Ɲang ani ka se i k'a dɔn denbaya maa bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen Mama national fana bɛ yen Kayi n'o ye k'a dɔn Njayi Sibi ye kosɛbɛ an b'a fo an b'a fana fo Kayi Delika Umu Sise a bɛ Kayi an b'a fo tubarikala ka Kayi ba bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aya an bɔra jɔ la o kumana an b'a lajɛ i k'a dɔn kibaruya tɔ minnu bɛ yen ne ka sɔrɔ ka walawala ta k'olu lase ni Ala sɔnna a ma bisimila Janjo n den min bɔra ka kuma sisan ni nin tun ma bange a tun bɛ kɛ kuru ye a tun bɛ kɛ baara ye dɛ a ko république nin tun ma bange fiyewu a kana république confond ni Facebook ye malheureusement il fait mun ma waati dɔ tun kɛra ten jamana ko kun y'o ye ni min fɔra Facebook la n'o tendance la ko e ka vie lajɛ e ka commentaire lajɛ jamana yɛrɛ kun résumé na ka kɛ y'a fuma la Facebook ye a ma kalon tigɛ dɛ ne de no o kun na kun bɛ o naga ti bɔ olu da o olu maa dama dɔw bɛ naga kan ti bɔ olu da f'i y'a fɔ ko ma faamu walama u man di a ma diya n ye o ye tiɲɛ ye nka min fɔ ko kolo t'a la lɛgɛsɛ don wolibali kɔni don n'an ye galidu ta an b'o ye lɛgɛsɛ Master Sumi ne yɛrɛ de tuma dɔw la ale muruti sa nka a bɛ bɔ a fana da ɲumanw don Prince Diallo o ye si baaraw ye voilà ni si ma kun la dɔrɔn n'o tɛ bi a fana ala barika ala ye a bɛ hakilina min ba kɛ Maliko la Baginedakaw ka cɛnin a fana ye denmisɛn ye min kuma se ka ye kosɛbɛ Cheick awɔ denmisɛn don min fana kuma se ka ye siga t'a la o tuma na Janjo an bɛ don kunnafoni kɔnɔ bisimila an bɛ don kunnafoni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye k'a dɔn Mali ale bɛna maaba dɔ bisimila o maaba min n'a bɛna bisimila paraw ni bɔrɔkɔnɔ bila don min ye k'a dɔn colonel 2 bɛnyɔrɔ o tɛ jugu koloba kari kɛnɛ ye wa Mamadi Dumbuya natɔ don Mali la bi Colonel Mamadi Dumbuya Lajinɛ a jamana ɲɛma n'o ye colonel bɛna colonel baro colonel bɛ yɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ o ye jugu kolobaden kari yɔrɔ ye o tuma na i k'a dɔn Janjo masa fɛn min ye i k'a dɔn bi waati in na i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni a kɔni cunna kunnafoni min cunna o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ la priorité ale ka kunnafoni cɛri sira fɛ labanna kunnafoni cɛri sira kan n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ aw yɛrɛ ko ma ko neti la priorité ka kunnafoni na a ko min ye Mamadi Dumbuya ka makɔnɔ ne do Bamakɔ ya bi wula tile waatiw la hakaja kunnafoni balolen min no o bɔra i k'a dɔn jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la o de ye ni kunnafoni lase k'a jira k'a fɔ président Mamadi Dumbuya Lajinɛ jamana a maa ɲɛma a bɛna zole da anw ka jamana kɔnɔ a bɛna Mali kɔnɔ ya bi wulada in na hakaja kalo tile 21 ni tile 22 a b'o kɛ an fɛ yan fɛn min ye bi sili ye o kɔni bɛ kɛ colonel baro ye koyi a bɛ siya i k'a dɔn colonelu yɛrɛ dama u na i k'a dɔn ɲɔgɔn fana ni coloneliya ye fɛn min ye 22 septembre ye k'o sanyɛlɛma seli ɲɛnajɛ bi wɔɔrɔ ni filanan k'o fana bɛ kɛ Mamadi ɲɛna yan o ye belebele Mamadi Dumbuya ko n'an y'ale kofɔ Lajinɛ jamana ɲɛmaa min i k'a dɔn ni ŋɛɲɛ ɲimin'a fana nɔfɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ mun ye ko i k'a dɔn a ye Mali dɛmɛ k'a ka i k'a dɔn nali Mali kɔnɔ yan ko teriya sira don baara sira don jɛngomaɲɔgɔnya sira don i k'a dɔn k'a bɛn'o de fari da colonel Asimi Goyita fɛ Mali ni Lajinɛ cɛ u bɛna tɔ kolo girinya tɔ ni min b'a jɛ ka sin k'o dafa kelen ye i k'a dɔn jugu sɔn ka pɛrɛn fɛn min ye i k'a dɔn nin kelen ye sa k'a dɔ la ko an ka hakili lakunun kɛ waati min fadenjugu wulela Mali kɔ ka gɛrɛntɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ ko jamana fila olu de ma don faliw fɛ kurun na koyi min ye Murutani ale ni k'a dɔn Lajinɛ olu de ma don fali fɛ kurun na nka Lajinɛ ta o kɔni kɛra e de ye ne ye ne de ye e k'a sabu kɛ balan bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u y'a balan bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen hakaja i k'a dɔn anw bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ waati min ko embargo o embargo Lajinɛ y'a jira k'olu tɛ don fali fɛ kurun na olu le mana ni badenw de ye an ye Lajinɛ i k'a dɔn o ko baara a kɛra fiɲɛbɔ da belebele Mali bolo an ka embargo ko in na koyi Mamadi Dumbuya a y'o ŋaniya ɲuman min siri ko ŋaniya ɲuman bonyamasegi ko a ka kan malidenw fana k'o kɛ a ye o kumana hali ni kunnafoni kɛra cunnen ye a ɲininen don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ko minnu kɔni sen bɛ se k'u se nin maaba in kunbɛyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu ka Mamadi Dumbuya k'a kunbɛn hakaja ale de y'a ka danjɛw dayɛlɛ ka jamana fila kɛ kelen ye gɔbɔninkurunin min tun bɛ yen k'o tɔni kari ka bɔ yen o kumana ko balan yɛrɛ kana ye malidenw olu ka taabolow la anw ka julaw ko ka tila k'a ka jamana labila olu tɔgɔ la ka yɔrɔw dayɛlɛ u bɛ se ka wasa sɔrɔ yɔrɔ minnu t'a ka segin na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o tuma k'a ɲininen don jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn o fɛn kɔni sen bɛ se k'i se yen nɔ hakaja Mamadi Dumbuya an ka bɔ ko i kɔnɔkulu ka taa kunbɛn i k'a dɔn yan'anw yɛrɛ ka ɲɛnajɛ ka sigi anw bɛ taa kunbɛn ka sɔrɔ ka n'an ka ɲɛnajɛ sigi bi ni maa minnu sen ma se ka renouveau ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ fana lasɔrɔ e bɛ se ka taa Mamadi kunbɛnyɔrɔ la o fana ye ɲaga belebele o ye belebele dɔ ye o tuma Lajinɛ jamana ɲɛmaa colonel Mamadi Dumbuya k'a kan ka se an fɛ yan nɛgɛ ɲɛ 14 a n'a
ɲɛ 15 waatiw la ayiwa ma préparer tigɛ kosɛbɛ nka min ye kunnafoni balolen ye ko o kɔni y'a jira ka bɔ i ka dɔn jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la ko Mamadi Dunbiya a bɛ se anw fɛ yan bi wulakile in na a ka ja an bɛ taa kunbɛn i ka dɔn Modibo tɔgɔ la Modibo Keyita o tɔgɔ la pankurunjigi kɛnɛ min bɛ Senu Bamakɔ yan ko an bɛ taa kunbɛn ye ni kunnafoni anw y'a ta i ka dɔn site internet priorité ale ka kunnafoni cari sira fɛ Seri Jara ka nɔbila don i ka dɔn bi don in na kɔrɔmɔrɔ i ka dɔn nin ye kibaruya dumanba ye nin yɛrɛ ye ka dɔn k'a fɔ wasakoba ye kibaruya yɛrɛ da duman dɔ de ye nin ye ala dumanba dɔ ye nin ye parce que a ye kunnafoniya min fana mɛn o de ye k'a fɔ Laginɛ ani Mali cɛ k'a dɔn sira min bɛ yen ko camanba de bɛ ka k'a baara la camanba de bɛ ka kɛ a la n ko i bɛ woro ɲimi yan ka t'i da mugu de Laginɛ ko nakiri woroɲaga i tɛmɛtɔ woroɲaga de tu tɛ sira la n'o tɛ i bɛ t'i da mugu de Laginɛ ko camanba bɛ ka k'a la o b'a jira k'a fɔ hali bi jigiya b'a la k'a fɔ min bɛ Mali ni Laginɛ fɔ i k'a dɔn kɔrɔfɔkan minnu na a fɔra ten ko farikolo kelen dusukun o kumana a bɛɛ lajɛlen fogofogo fila farikolo kelen fogofogo fila min b'a kɔnɔ Mali ani Laginɛ o de don nin y'a lasabɛtiyɔtɔ de ye kamisa den muso kundigibali denw de ye an fara ka bɔ jɔn na n'o tɛ an bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen an bɛɛ kelen a bɛɛ kelen wa o fana k'i bɔ yen Segu ɲɛnatigɛw n bɛ n da suɲɛ k'a f'i ye olu fana ye Guillaume Soro invité k'a kana Mali 22 la kan'a fɔ bɛɛ ye dɛ an b'o bila yen f'a ka se fɔlɔ f'a ka na fɔlɔ n'i y'a fɔ u bɛ sɔn ka voilà bayɛlɛma don a la ni Ala sɔnna Ala k'a nɔgɔya Guillaume Soro a bɛ na Mali 22 la baara banna ni Ala sɔnna Ala k'a nɔgɔya a tɔ min mana b'o kɔfɛ an bɛ b'o kalama o b'i lase inchallah kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa ɲɛ hali bi min n'o bɛ tali kɛ kibaruya ni kunnafoniya ye i k'a dɔn min n'o b'anw ka jamana a cakɛdaw a n'a baarakɛlaw kofɔ a ko bɛɛ bi kumana mɔgɔw bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ u jɔyɔrɔ ye min ye ni k'o lafin dɛ an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ Sirakɔrɔ Megitana commissaire min bɛ yen n'a bɛ Facɛmɛ Kulubali ni k'ale kofɔ kɔrɔmɔrɔ o kumana ko Sirakɔrɔ Megitana commissaire a n'a ka jamakulu u ye tɛgɛ da i k'a dɔn k'a fɔ binganikɛla maa 4 na minnu ni k'u bɛɛ lajɛlen kɔni lebu k'o da kɛnɛ u kan Fadiriba n'o bɛ Adama Jabate kofɔ a ko min bɛ karido kofɔ k'a dugu jɛ i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn na kalo tile 18 na tile 19 san 2022 commissaire de police min n'a bɛ Sirakɔrɔ Megitana i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye commissaire divisionnaire Facɛmɛ Kulubali ye i k'a dɔn ko kabi nin yɔrɔ kofɔlen n'a dayɛlɛla o ko baaraw olu de bɛ sen na su ani tile maa 5 bonyango tɛgɛ dara olu kan kɔrɔmɔrɔ k'a maa ɲɛmaa ye Kasim Kulubali ye n'o bɛ tali kɛ bando ani binganiwalekɛbaa ninnu na Kasim Kulubali i k'a dɔn ale de tun y'u ka maa ɲɛmaa ye a n'a jɛɲɔgɔnw n'olu dɔw tɔgɔ dura dibi la n'a bɛ DC kofɔ AC ani SF fo ka se DT ale ma Fadiriba y'i kanto k'a fɔ ninnu kɔni ka baara kun bɛn tɛ foyi ma fo ka i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ka bitigiw k'olu dakari min bɛ tali kɛ Kalabankoro ani cité BMS min filɛ kɛra Sirakɔrɔ Megitanakaw olu fɛ yen nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen u t'a dɔn k'a fɔ k'u ni commissaire min bɛ ɲɔgɔn na su fara tile kan min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ commissaire min bɛ Sirakɔrɔ kofɔ u de bɛ don ni ka i k'a dɔn k'a fɔ bandiw ni k'u tɔmɔ kelen kelen ni k'u bila i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan Fadiriba y'i kanto k'a fɔ commissaire divisionnaire Facɛmɛ Kulubali a n'a ka jamakulu k'u bɛ baara la dɛ wa ko minnu n'olu kɛlen don kun kɛ sababu ye ni ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ i k'a dɔn sigibaw kuluyɔrɔ kan n'o bɛ Kalabankoro sigibaw kofɔ walima Sirakɔrɔ i k'a dɔn a n'a sigidaw olu sigibaa minnu bɛ yen n'i k'a dɔn bandiw kun kɛn bɛ ni ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ olu ɲɛna ko an bɛ donni min na ko bi Sirakɔrɔ Megitana a commissariat ale ka cɛsiri ni ka wulikajɔ kama ko caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ sunɔgɔ fo k'u nɛɛ ni k'u da kɛrɛ la Fadiriba y'i kanto k'a fɔ min bɛ Sirakɔrɔ Megitana kumana a commissaire i k'a dɔn k'a fɔ divisionnaire Facɛmɛ Kulubali a n'a ka jamakulu k'u ka nin baara in ko nin tɛ baara kura ye dɛ mɔgɔw bɔra nin de kalama kɔntɛ ko waati ni sanga bɛɛ lajɛlen min bɛ maa kofɔ n'olu ye binganiwale kɛbaaw ye n'a sɔrɔ u tun bɛ to ka t'u daga Bamakɔ a kɛrɛfɛkinw na n'o Sirakɔrɔ bɛ o la k'an bɛ donni minɛ ko bi ko dan bɛ ka sigi i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen la caman kɛ yen n'olu kɔni tɛgɛ kɛra u ku ye ka ban Fadiriba y'i kanto k'a fɔ commissaire divisionnaire n'o bɛ Facɛmɛ Kulubali a n'a ka jamakulu n'o y'a ka brigade de recherche o kɛrɛnkɛrɛnna o maa ɲɛmaa commandant Sanugu olu ka ɲinini n'u ka i k'a dɔn k'a fɔ jaabiw bɔra minnu kan o de ye k'a fɔ walejugu kɛbaa minnu n'olu filɛ n'u bɛ to ka taa bitigiw dakari Kalabankoro cité BMS la Sirakɔrɔ Megitana Karim Kulubali a n'a jɛɲɔgɔn o kumana ko u mɛnna ni k'u la i k'a dɔn k'a fɔ k'u surugu bɛlɛ tɛgɛ dara u kan a yirala k'a fɔ tɛgɛ dalen kɔ Karim Kulubali kan ale ma ko i k'a dɔn k'a fɔ a jijanya dɛ cɛjugu laban tɛ ɲɔgɔn coro ye wa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a ye i k'a dɔn k'a fɔ maa kofɔlen minnu an'u bɛ baara in kɛ a ye da se u bɛɛ lajɛlen ma a dɔw sigiyɔrɔ kun bɛn bɛ fɔ i n'a fɔ Jikɔrɔni kura u ma o ko i k'a dɔn k'u taara sɛgɛsɛgɛliw kɛ tɛgɛ dalen kɔ u la a yirala k'a fɔ
moto 4 Jakarta 2 TVS 1 ani k'a dɔn k'a fɔ marifaw fo ka se min n'o bɛ tali kɛ mugu la n'o bɛ tali kɛ marifa kisɛw u n'a ɲɔgɔnna besew a n'a ɲɔgɔnna ko ninnu bɛɛ lajɛlen de layira ninnu ma ko fɔlen ninnu bolo TVS min ni a yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna ni u ye u lakodɔn n'o baara in ye kosɛbɛ parce que b'a ye kanto k'a fɔ ko nin wale min ni a filɛ nin ye warimisɛnnin wɛrɛ caman fana tun bɛ a la dɔrɔmɛ 1 ani k'a dɔn dɔrɔmɛ 5 ni dɔrɔmɛ 10 o tɛna k'u ka saraka bɔ o ye saraka de ye o ye cɛnikɛla ka saraka bɔ cogo de ye nin ye u b'o de ɲi garibu la i b'a fɔ ko maa sɛbɛya k'a sɔrɔ u ka somakɛ de y'o f'u ye wa soma min mori b'a bɛɛ bolo awɔ kana olu de b'u bilasira ni kanw ye wa Facɛmɛ Kulibali kɛn bɛ ka dankari ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen kɔni bolo kɛra u ko ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o kumana u k'a dɔn besew n'u ka muruw ani ka kalimuru minnu n'olu bɛ u bolo tɛgɛ dalen kɔ u la min bɛ Facɛmɛ Kulibali kofɔ commissaire divisionnaire min bɛ Sirakɔrɔ Megetan a y'a yira k'a fɔ nin baara nɔgɔyaba tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o de ye anw ka population ye n'o ye jamanadenw ye sigida denw olu kɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ ka baara ɲɔgɔnya ni k'o lanɔgɔya min bɛ commissariat ani k'a dɔn k'a fɔ sigida denw yɛrɛ kofɔ k'o de bɛ kɛ sababu ye olu ka kibaruya ni kunnafoniyaw ni k'o lasɔrɔ kibaruyaw ni kunnafoniyaw lasɔrɔlen kɔ dabaliw ni fɛɛrɛ minnu kan ka se ka sigi sen kan kɔrɔmɔrɔ kow ka to u bolo u b'o ɲɛdɔn n'olu ka baara ye olu ka baara don a bɛɛ ka baara o fɛɛrɛw k'o bɛ olu bolo min bɛ Facɛmɛ Kulibali n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ éléments kofɔ u ka nin baara in kɛlen kɔ o kuma k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniya ni k'a teri k'a yira k'a fɔ u bɛ wele bila hali bi Sirakɔrɔ Megetan sigida tɔw maa bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ni k'i gɛlɛya o kumana min bɛ tali kɛ anw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya minnu n'olu bɛ yen kɔrɔ k'o ka sinsin k'o bɛ kɛ sababu ye juguw ka se ka laye walima bingannikɛlaw olu ka se ka tɛgɛ ka se ka olu kan an bɛ donni minɛ ko bi ni maa 5 minnu filɛ n'u kɔni minɛnen filɛ nin ye kɔrɔ k'a bɛ i n'a fɔ i ye ŋɔni ba de bɔ nin sigida maaw sen na sabu ko kuma ni sanga bɛɛ u ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa maaw ka bitigiw dakari k'u ka hɛrɛw ta min bɛ tali kɛ binganni siraw la olu fana da maaw ye ne ka laban k'u ka hɛrɛw minɛ u la o kuma ko min bɛ commissariat in kofɔ u ye dan sigili min kɛ nin baara nin maa jugu ninnu ka baara k'a bɛna u kɛ wasaba ye ani nisɔndiyaba ye nka commissariat wele kan laban min kɛ o de ye ko maaw k'u jija population k'i jija o kumana min bɛ tali kɛ commissariat ni population k'a bɛɛ lajɛlen de ye bala kelen kɔnɔ kisɛ ye u ka tigɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walima i k'a dɔn bingannikɛla minnu n'olu bɛ sigidaw kɔnɔ n'u caman bɛ t'u da i k'a dɔn k'a fɔ kɔfɛ kindaw la dan bɛ se ka sigi u ka baaraw la cogo min na Adama Jabatɛ ale ka fasiri nin ye ko sigi kɛnbɛ ka Karimu Kulibali ani k'a dɔn a ka maa 4 ninnu olu ka latigɛ kɔni bɛ bila kiiri tigɛlamaw ka bolo waati na k'u kiti a banna nin ye hɛrɛ ye e tɛ dɔ kɛ e bɛ taa dɔkɛlaw jigi tigɛ kuma bɛɛ o e ka latigɛ bɛ se ka k'o la k'o ka diya e la o bɛ ɲɛ dɔrɔmɛ 2 ni dɔrɔmɛ 1 i y'a fɔ cogo min la u ka saraka de don kana a ɲini yɔrɔ si n'o tɛ u ma dɛsɛ wari la ka s'o ma ala kosɔn saraka joli a na kɛ saraka de y'u bila 25 francs saraka kɔni b'u bila walama Facɛmɛ Kulibali ka bɔta bonyana n'u ta ye sabu subaw bɛ dugu ma ɲɛ ko an bɛ sanfɛ tiɲɛna a na kɛ ni Facɛmɛ ta a dɔw dɔw bɛ ten dɛ o de don dɔw dɔw k'u bɛ ɲɔgɔn saraka de fo ka taa fɔ ko a ko ɲɛnabɔra yɔrɔ min na kana filɛ ta u tɛ kɔlɔkɔlɔ da polosiw u tɛ kɔlɔkɔlɔ da polosiw kan lahawula kana se ka o la dɛ tafokuru bɛ bɔ a dɔw ka so ani bagaw ni sɛbɛw n b'a f'i ɲɛna a tɛ ko hali bɛɛ ka magasin kɔnɔ hali bolo bɛ so bolo deli ala cɛ awɔ kana se ka lahawula a kana sɔn nin ye indicateur yɛrɛ m'ale ta n'i y'ale ta Vladimir Putin n b'a segin ale ka kuma in kan janɲɔ n'i ye nin ka fɔ ta n bolo b'a kisɛ de ka ko ye anw Papa Mambi Keyita tun bɛ 3e na kuma min épervier du Mali magasin kelen de tun b'olu a falen so ka boli la a yɛrɛ taara 13e na n taara magasin dɔ sɔrɔ i ti diɲɛ foyi ye a bɛɛ dɔ bɛ yen bagan belebelew sɛ kunkolo tule n y'a faamu bala saga gere ani tinbatigɛw ko ne ma mago ɲɛ ne ye mago ɲɛ tɛ nin yɛrɛ sɔrɔ yan tinbatigɛw ni kɔnsew fali kunkolo nin bɛɛ de bɛ non ma vie so barika ko wa a bɛ laban ala ta o kuma Vladimir Putin a ko k'a bɛ i ka dɔn Mali ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya k'a b'a kɛ fo ka taa diɲɛ wuli fo ka taa Mali nimisi wasa awɔ k'a b'a kɛ k'ale bɛ Mali kɔkɔrɔma don a b'a dɛmɛ wa ko Russie bɛ to o sira kan k'a sɔrɔ ale kɔni bɛ yen k'a bɛ kɛ ten dɛ ni ja folofolo la kunnafoni cɛli siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ Vladimir Putin n'o ye Russie jamana maa ɲɛmaa ye Mali a lasigidenw olu ɲɛna u n'u ka jamakulu a ye nin layidu ta ni ka i k'a dɔn a perepere latigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ a ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali lasigiden min bɛ Russie la a ye foli kɛ ka ɲɛsin o n'a ka baarakɛlaw ma k'a ka diya ka tila ka na ko segin bɛ kɛ an ka jɛngɔmaɲɔgɔnya ma ko Mali ni Russie la ka jɛngɔmaɲɔgɔnya ko kɔrɔ don k'o tɛ kura ye
koyi ni ye fali bugo da koro ye o ni ye muruto ala sa ye da koro bo o kumana ko jengo manyonya ko kokoro do wa kokoro mindo kwa to de bi kolo do gata fe ko fente bo la bilen koyi ay ne lay du tanga la sigide nye musuku konna lay ani ikado ajengo manyongo chama kumbi akaja minye ikado ningoisa kwa asigina kana akoko alenanga jamana nyema ye nyansoro nege jurula no ye colonel Asimu Goitaye ka nyansoro nege jurula ka kera ale nimisi wasa ko baye ale kumifemi nganu ko yoye okumana ko minye ikado kremle mabaye adola ikado ka ya ka dandigele ujira aya jira ku ka nyang baro mi ngara telefone na ka kera jamana flaga here nu ka bunya re konnala ani jamana fla nyema uni nyonje bunya ka kera ode konnala wako ulube kuka ikado deme ani dana ya kura kanyeshi uni malika jengo manyonya usirama afemi metalike sira chamanga mali mama go bise feve malatika erekono no ko ni sebe rishila kanga sikina ye ko uta anje fiu ko bike anye utukalo ba fulani mugani fula sana kale ni ikado mali jamana nyama no franje fanga ma nyama we ku ye kuma minge nega jurusira la ku ye kuma chama wala udinyonye ununyonche aiwa ku ye family chama mwana dinyoma akaja ku jengo manyonya akajatike balike batikila mau ani bingani kela jugu nu jenyo jugu ko lukele kulu tina toko ola ko rishila ya kandi malima ola kambe ube do de farao ko ga ko fente bo ola o deme ko ni ikado fenye mi ikado ko nyonya nakaba aga jami metalike ali baloko sirafe minye ikado glaninge chageda no industry o fana sirafe katase angreuma ani ikado ka fo kalambulo ka ikado kalanse udaile ka ikado sebe na famadi kalande uma bursu ukata kalange risila na kadi mununye ko ni mbela jile bulo dale duluka university ko malitado o kuma Vladimir Putin ayefe mi jira o kove aya jira fana ko uluka ikado baroko nala anuka ndega juru ko konala ko mali ye jamana ye min kana blale do amena ko mali de onye jamana de onye munu kan horonya ledo wa ikado ko jamana de munu chesi ledo ko sebe kabe akilla jiginke ko kalo temene na aleni Asimu Goitaka ikado baroko nala aywa ko Asimu ye lasilu ke ikado kafo aka constituteur sanve kafo kan ikado Vladimir Putin ye nyansoro nege jurula ngale mi dado ala kabe wala sabu ate kuma aleka kuma manchani abe ko che ya kuma mancha ikado janyo masa ko mali ni risila che femi ye jengo manyonya bara nyonya ani demedo nyonya ko koni ye fenye ko obeto senado bi faro ka fente bo ola ko wako fleka bulu fara kurata ni ekwe o bulu fara kura be munkovo bulu masirita ba ya nywande mesira ko bulu fara kura mindunala ko de kera ko erela barka mayoro ekosebe emie rusiye ko lukera onje ngoma nyonye bulu masirita ba ya deme odna sira ofe ko ya sanga jatike wale ke batikila ma ni binganingela nunno na ko lukele anga jamana chamanje marabulu ni koro marabulu sahili bulu fe haka ja ku franje fanga ma nyema kulu ye ulika minge ola ko ere dronkama irisila bi deme ke fo fininga fo wabo okmana ko minye fencha manye ko anyo ere soro kabangui marama feun irisila yo di amaga panguru ndi ama kaklaga kelemine wora di munu ere makekene kanguye ko ni bela jire kera anga je ngoma nyonya ko na lakaba o ko de beto sena ko irisila bo kulo donga ta fe ko tefien ya tun seru jara ni aka ndobla se anya bo indicateur de renouveau ko no ga bidon bolido kromro we kado ambi indicateur de renouveau chakela befu kalaba ka fo Vladimir Putin ko abarka bunyai anda ya ja bismillah Allah sona Sergei Lavrov kanga na ya no nana ka tadron o ka avion tato na leta na toka be abarabana o ka danye de barabana ka Putin kromro ikado ka fo amita masigi ni no bitalike Seydou Doumbia Sada Chadri Bola Sada awo comme na lettre di Zoumana Fagemo ka to sella ma bi lettre di Seliba ma comme ka shobi di Seliba ba o dabo siri chendi kamo Sada mani chuta romro ikado ko Sada ni Seydou Doumbia masigi kado o ka ye wuli ka job bake wani ka ikado nyini ni ke wala sami mi talike masigi o kuma na ashifina kaw ka to haklu lakunu ni kado ka fo nyolon boy no ye chatriu ye wala sa shifina kaw lu joda ani ubidab se kado jamana ko la chogomina badriba ye kanto ka fo Seydou Doumbia na le re chatri bola min la ku donne no kosobe aga ikado ka fo samia kuru kara abeni mbara ina kuma ko ikado ka fo babita demseni ma bi konondo bunyangula munun kalana ni kalaba ko hakli koko jamana diya ye munye yani jamana kono sigida diya ye jumeyi au joda ka kan ke jumeyi kayo baraba ni ko oke masigi ko sabute dore kado Seydou Doumbia re masigi kado abiboy kado masigi yer marakafo ukonnana ikado kicham onge
bato ka yayo barkala ma fi ngo faso kono e bato do ya wallahi faso kono e bato bay faso kono e bato bay da sedu tayo do e da awodre koromoro kayo barami ni ka onundo ay ka do ka fo demsenu labbe ni hakilna nyumaw yi ni faso de yakanu ye ani jamana de yere ay ka do kan ka jumen ke baye ko ma ko citoyenneté ka do kayo barami nge wulla ni ka do masigi dugu mine ina fo sirman bugu fala masara tukoro ka do ka se sanangoroma fo ka so seribila tugo ani baba nunu mbela jele ye dugu ye nunu ni sedu na ka do chatri bolo wulla ka se kororo ku sele ko yenno mimbi jamana de munu no ye sigida de munu be jama bora ka taya kosobe fenwo fennu yere ma se abita sigida binani ani sabala olu mbela jele de la nyini fana ke ko fo sedu na ka chatri bolo no be tupu sigida ni ko fo ukase